anga bi ntenendonya donkibaru ntenendonya ni na benendo marsikalo tlembuga ani kelema abena damne ni femi uye kubade au chokoroba ani musokoroba obudili ka femi mfanye ode kafo kubati ke kachaya anga nyamakala ni anga dofo tigi ku ni chendu kani kubati ke kachaya o kunga ku ni kuba minkera ku mona me kulakali maere bisika bisikia hali ni mali beko ninche kuchalakau uluna meni folila una ninkalu into beke ni na maere bisika fo bina sain beke ni kumana eku akera mini nyana hali mini ye dimson nye ulukoni na ni fo kafo yala bado kafo asimin kuita kabla tunsigira fangana domi amadeli katama minge jamana kono kwayo katama folo kwayo ke kuchala de ngataku mintumbe asimin kuitala uti wali nyumando ani barika dade kanyeshi kuchala kauma kasabuke uye malike dangele bada kori minzorla malife nyine akori nyoma delika soro malife ama nyona chaya madelika soro malife kana anga jamana ke jamana ye jamana miye farafin jamana bela jelenda farafin jamana ukachani jamana biduru ye ujoro folo sitigi jamana ube na fulubatigi ube fangatigi ube nga mali de ye farafina beda nkori chikali la nyine oni mali sera koke o make maore tlela o kera asimu koita de tlela asimu koita ko kwabita barikada ani bunye maseginge mali kori chikala uye sibiri sogoma dafe asimu pangulun jigin sumi no be kati wala pangulun ta sumi mbe kati no yi anga jamana kelechew no yi sorla siuye anga sana kelechew uka pangulun jigyoro ani pangulun tayoro mi mbe kati asimu sogoma da jona fe asimu ye pangulun de tai wa asimu yere aduna pangulun mi kono oye mali sorla si uka pangulun de asimu tara mali pangulun mulilaw sorla siu yeraw no maldewnye ulude avion bollaw ye asimu doni kabo onfe Bamako kata na ye fo kuchala uye minke pangulun bulilila sanfe lere kilini ko ma biseka fo lere kilini minuti tanu nduru nyona pangulun sorla kachun kuchala achuna itumami asimu bismillah fanga yere ka chesigi mimbe kuchala asimu bismillah o defe asimu bismillah toy asimu koita bismillah rin kira colonel Sisefe ale fanga ka chesigi abe fomi man gouverneur kuchala bismillah rani bugutiki dimisen dowe ulukoni flendama o flengoni la dado ni dinamba nana jigi dugu kono abe bismillah chogomi uya bismillah bismillah ra onfe malikona ya ni anga jamana kuntigi be bismillah yoro fen folo ni na be bismillah noyi o jamana yere jonjonde. Tous les drapeaux nationaux retentit l'hymne national. En façon malika kelebolo mimbe kuchala ulu ye bunye masenginka ayetmana asimi kunda kuchala du kunanka chew muso demission makoro mashitun dafe ninkata lakalinye nyajira ula kafoni nyona ko abime amake asimu ireni ya shinfoloye kabla sigira fangana akatama kado afajamana kono noye maliye akatama folo bena yoro mima uye kuchala de kuchala ka ufana mashite ni amaja mamiye angoni mumwaye demise makoro che animuso betumba fe asimu ngaye nyena sabu jamana kale falendu alela ambe domine inafokobe wa kuchala mara ere wuludindu koyi chugumi ngana fongo ngasika alakale
aka don tariku la nga ko seere ye Kucala denmisɛnw cɛw musow maakɔrɔbaw ninnu bɔra i n'a fɔ kɔnɔkolo ka taa Asimi Koyita ka taa bisimila seereya minnu sɔrɔla o dɔw filɛ. Jamala hauta boy ama foi kofo fu Kucalakaw u ka yira Asimuna je ka ye ka fɔ olu ka jamana kuntigi kubu ye wa u yɛrɛ ko bɛ jamana kuntigi ye koyi n'o ye Asimi ye nisɔndiya min tun bɛ a ɲɛkun kan Kucala dugu kɔnɔna na o ma dogo wa n bɛ fɛn kelen min di fɔ aw ye a tun tɛ mobili datugulen kɔnɔ koyi u ka mobili jɛman minnu bɛ yen n'a bɛ f'u ma ko katikati sigiyɔrɔ kɔni bɛ ɲɛfɛ o ye datugulen nka kɔfɛla in dayɛlɛlen don Asimi tun jɔlen don o de kɔnɔ sɔrɔlasi marifatigiw kɛmɛ k'a lamini. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ faso kɔnɔ kɛ hali n'a y'a sɔrɔ jamana datugulen don wa sigiɲɔgɔn jamanaw fɛ hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ balo sɔngɔ ka gɛlɛ hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ lakana sabatilen tɛ Mali fan bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Kucala yɛrɛ ani Sikaso mara ye nin bɛɛ lajɛlen si ma to jama ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkolo maa si tɛ n'o tun b'a fɛ nin ko in ka lakali ye bɛɛ tun b'a fɛ n k'a ye ɲɛ na n k'a mɛn tulo la a ka kɛ ɲɛna n k'a kɛ a lakalibaa ye. Anw minnu tun bɛ Kucala sa anw tun bɛ Kucala ntolaci kɛnɛ kan Asimi donna yen waati min kabako a y'a sɔrɔ sigiyɔrɔw banna jɔyɔrɔ yɛrɛ banna koyi ntolaci kɛnɛ in a seleke 4 bɛɛ lajɛlen tun falen don sigiyɔrɔ tun tɛ yen sigiyɔrɔ bannen kɔfɛ mɔgɔw y'u jɔ ka fan bɛɛ lajɛlen lamini Asimi donna waati min a ma taa i sigiyɔrɔ la koyi ntolaci kɛnɛ in fan 4 bɛɛ lajɛlen a taamana de a nana tɛmɛ ne yɛrɛ kɛrɛfɛ a tɛmɛna ne ni mɔgɔ tun tɛ ne n'a cɛ n'i y'a janya lajɛ a tɛ tɛmɛ mètre 1 kan awɔ jama min tun b'a nɔfɛ o y'an ka jamana sɔrɔlasi ŋanaw ye an b'a fɔ an ka sɔrɔlasi kɛlɛ minnu ma ko nasiwulu cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw u melekelen i ko cɛbilenkɛ kɛlɛ marifa b'u bolo Asimi yɛrɛ n y'a ni mɔgɔ min ye o ye Maliki Jaw de ye an ka laadafini tun b'o la ne ye cɛ 2 min dɔn o tun y'olu ye hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ funteni tun fanga ka bon tile fanga tun ka bon ka se hakɛ min ma bɛɛ kɔni y'a ye sabu a taamana hali minnu bɛ sinsan kɔfɛ Asimi taamana k'olu bɛɛ lajɛlen fo. Lajɛ kanu jamuba in lajɛ Asimi ka taama hali mɔgɔ minnu jɔlen don sinsan kɔfɛ Asimi taara nin bɛɛ lajɛlen lajɛ. Marsi kalo tile 19 san 2022 minnu bɛ ɲinini kɛ a y'a sɛbɛn aw k'a bila Kucalakaw ye maabɔ bi k'a fɔ ko ni maa bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ ka Mali mɔgɔ tɔw fara o kan ka Kitakaw fara o kan ka Bugunikaw fara o kan ka Sikaso fara a kan ka Fana fara a kan ka Kulukɔrɔ fara a kan ka San fara a kan ka Yoroso fara a kan ka Segu fara a kan Mali mara bɛɛ fɛn fɛn bɛ kɔɔri sɛnɛ a bɛɛ ka ciden bɛ Kucala yan bi ka na jamanakuntigi kunbɛn nin de ye Mali ye an danbe an ka seko ani an ka dɔnko an ye jamanatigiw bila ɲɛfɛ an y'an ka dugutigiw bila ɲɛfɛ an y'an ka dalaratigiw bila ɲɛfɛ
an nana don décentralisation kɔnɔ an y'an ka maire sigi olu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ni hakili ye jamana ɲɛmɔgɔ bɛ baara la walasa ka se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ jamana ka bɔ dingɛ kɔnɔ ka basigi kɛ yiriwa b'o sira la kɔri de y'o kalaminɛ dɔ ye an b'an ka force de défense et de sécurité fo u bɛ baara min na sisan bɛɛ b'a dɔn u ni ce u ni baraji merci aux forces de défense et de sécurité du Mali bravo. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ye seereya minnu sɔrɔ a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye kuma ninnu fanba kɛra nansarakan na an tɛna se k'a fɔ an b'o bɛɛ lakali aw ye nka bisimilali min kɛra dugutigiw ka ciden fɛ olu ye min fɔ jamanakuntigi u filɛ nin ye. jamanakuntigi n bɛ foli k'i ye i n'i nɔla bɛɛ maa o maa tuguni i kɔ ka na n b'i fo i jɔyɔrɔ la kuma min bɛ ne da dugutigiw bɛɛ la dɔgɔnin filɛ Kucala mara dugutigiw bɛɛ la dɔgɔnin filɛ u ko n kana kana foli k'i ye ka bonyamasegin k'i ye ka kɛɲɛ ni i ye min kɛ jamana cikɛlaw ye kɔɔrisɛnɛ Kucala t'a ma dunan ye nka depuis don min na i y'a fɔ ko Mali b'i kɔfɛ kɔɔrisɛnɛ na k'i b'a fɛ Mali ka jɔ sen sɔrɔ ka kɛ premier ye i y'a dabali min tigɛ a diyara Mali cikɛla bɛɛ ye dabali fɔlɔ o ye ka sɔngɔ don kɔɔri la min sɔngɔ ma deli ka sigi kɔɔri la o kɛra dabali filanan kɔɔrisɛnɛ tɛ taa nɔgɔ sɔrɔli kɔ ka nɔgɔ sɔngɔ to 2,200 la o kɛra o kɔfɛ ka faso den ta k'o bila ɲɛmaya la k'a k'a sinfonya place min bɛ Mali bolo n'o an tora kɔfɛ ko k'o place d'a ma ka an ka baden sigi n'o ye Nanko Danbɛlɛ ye ko k'o baara kɛ k'i y'o kɛ salon jamana ma dɔwɛrɛ sɔrɔ tɔni 160 an b'o dafa yɛrɛ an tun bɛ kɔlɔn de kɔnɔ nka bi an bɛ taa tɔni 700 ni kɔ la o kɔrɔ an bɛ sebe sanfɛ Kucala dugutigiw ko Miɲankala dugutigiw ko Mali kɔɔrisɛnɛ dugutigiw ko k'u dar'i la bi dɔ farala danaya kan mun kosɔn utu tɛmɛnen mois d'août tɛmɛnen premier ministre ko ale ka première sortie k'a nana Kucala o y'a sɔrɔ an ye danni min kɛ a ka ca tari 700 ye dugutigiw ko k'an b'i ci ka taa fɔ jamanakuntigi ye k'a fɔ ɲina an bɛna kɔɔri sɔrɔ an ma sigi ni kɔɔri min sɔrɔli ye wa an b'a ɲini a fɛ n'o kɔɔri sɔrɔla an ka jɛ ka na fɛti kɛ Kucala dugutigiw ko weleli ci don ala mina fana ye ci dɔ ye dɛ i bɛ mɔgɔ dɔ wele ɲɛmɔgɔ la a tina surtout jamana bɛ cogo min na i y'o bɛɛ ye ka wuli ka taama ka na dugutigiw ka bonyamasegin kɛ dugutigiw ko walahi ko ala k'i sara bi an kun y'an ka fugula fa ka sababu kɛ jamana taabolo ye ka sababu kɛ i yɛrɛ taabolo ye dutigi bɛɛ kunkɔrɔtara i ka du kɔnɔ jamanaden bɛɛ kunkɔrɔtara i ka jamana kɔnɔ wa farafinden bɛɛ kunkɔrɔtara farafin ko k'i fo la k'i waliɲuman dɔn n tɛna kuma janya parce que u ma kuma jan don da u ko dɔrɔn n k'a f'i ye n'i ye kɔɔri dɛmɛ i ye Mali bɛɛ de dɛmɛ i tɛ se ka mɔgɔ hakɛ fɔ parce que n'i ye kɔɔri dɛmɛ i b'a ye nandaga kɔnɔ o kɔrɔ o ye bɛɛ ye o tɛ mɔgɔ kelen ye n'i ye cikɛlaw dɛmɛ i ye jamana tuloma dɛmɛ wa i jija o la n'i jijar'o o la dugutigiw ko foyi tɛ yen bilen ɲɛ t'a kɔ ɲɛ t'a de bɛ yen sɛnɛ de bɛ taa ni jamana in ye ɲɛfɛ jamana o jamana i tɛ se ka taa ɲɛ abada n'i ma sɛnɛ dɛmɛ wa e y'a baara min kɛ u bɛ dugawu k'i ye sijan ani kɛnɛya ko ala k'a d'i ma i ka gouvernement sijan ani kɛnɛya ko ala k'a di i di ka gouvernement ma u ko mun ye nzamɔ ja ma pi nzamɔ o kɔrɔ i ye cɛfarinden ye i yɛrɛ kɛra cɛfarin ye o kɔrɔ ye k'a fɔ n bɔra a la ani n kɛra a la kelen tɛ dɛ mɛ a fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i la ko k'o foli d'i ma Claire mu tɛgɛ Claire mu tiongo Claire mu tɛgɛ Claire fɛn o fɛn bɛ ci tɛgɛ voilà o ko ka kɔrɔfɔ daɲa nafolo ka filaw na bota fan fo dugutigiw ka dantigɛlikɛla u tilala kuma na tuma min cikɛlaw n'o ye kɔɔri cikɛlaw Mali fantan naani kɔɔri cikɛlaw olu fana ye u ka ciden min tun bɛ yen o ye min lase o filɛ nin ye jamanakuntigi an b'i fo ani maa o maa bɛ kɔ ka bɔ Bamakɔ ka na Kucala bi k'o bɛɛ aw danga se Kucala
cikan bɛ an bolo k'a fɔ ye bi jamanakuntigi Mali kɔɔrisɛnɛnaw bɛɛ tɔgɔ la foli kɛrɛnkɛrɛnnen don k'a fɔ kuma min na kɔɔrisɛnɛ gɛlɛn n'a fɔ Kuyate y'a fɔ cogo min na aw sɔnna ka sigiw bolo da an ye kɔɔrisɛnɛnaw tɔgɔ la sigi ninnu taara wolo min na kɔɔrisɛnɛnaw ye fɛn min laɲini kɛ aw fɛ k'a fɔ aw ka mandataire judiciaire sigi an tɛna ka se ka kɔɔrisɛnɛ nati jamanakuntigi an hakili la aw y'o sira ta ka mandataire di an ma min bɛ kɔɔrisɛnɛw labɛn kɛ o de taara wolo jumɛn min na Mali bɛɛ bɔra o kalama diɲɛ bɛɛ bɔra o kalama ko ka e fo ka ye waliɲuman dɔn o la jamanakuntigi foli filanan ye min ye e ye maa min di kɔɔrisɛnɛw ma n'o ye an ka PDG ye a ye kɔɔrisɛnɛw bɛɛ kala ɲɔgɔn na k'an fɔ k'an don ɲɔgɔn na a ye kɔɔri sɛnɛ Mali ka jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ an hakili la bi a bɛ fɔ ko Mali kɛra premier kɔɔri la an bɛ PDG fo kɛnɛ kan jamanakuntigi laɲini bɛ yen laɲini ye fila ye laɲini fɔlɔ ye jumɛn ye mandataire min n'i y'a d'a ma o ye kalo 6 de d'a ma yɔrɔ in ɲaaminen don an b'a ɲini fɛ u ka temps dɔ d'a ma min b'a to a bɛ se ka an kɔɔrisɛnɛ ka yɔrɔ tɔ furan ka yanni san wɛrɛ cɛ an ka se ka taa tɔni 800 la jamanakuntigi an ka laɲini filanan ye jumɛn ye a fɔra Mali kɛra premier hakili to Mali kɔɔri sɔngɔko la ani kɛfɛnw n'an ye fɛn fɛn kɛ ni nɔgɔ sɔngɔ ma jigin cikɛlaw tɛ wasa dɛ n'i y'a mɛn an bɛ se ka kɔɔri sɛnɛ ka aw bɔ nɔgɔ la ka Mali bɛɛ kunkɔrɔta fo angɛrɛw sɔngɔ ka jigin i bɛ hakili to o yɔrɔ la ani kɔɔri sɔngɔko jamanakuntigi foli tɛmɛtɛmɛ n'an ko an b'a fɔ an bɛ tile k'a la bi ka wuli ka kɔɔrisɛnɛnaw sɛgɛrɛ an kun hakili la an ma jate ja aw y'an jate an b'a fɔ aw ɲɛna bi an sewalen don an kɔntannen don fɛn fɛn n'a bɛ Mali kun kan jugu fɛn fɛn bɛ n'a bɛna don an ka Mali la Ala fanga ka bon ni jugu fanga ye Ala ka don an na jugu cɛ an kɔntanlen sokɛ dir'i ma dugu kɔnɔ an ye sari labɛn k'a d'i ma i ka taa bila i ka bureau kɔnɔ i ka t'o lajɛ walasa i kana ɲinɛ an cikɛlaw kɔ pepewu Ala sago jama sago a sari bɛ yan. Kucala dugutigiw kabila ɲɛmɔgɔw laada ɲɛmɔgɔw olu ka bisimilali kɔfɛ Asimu Koyita a yɛrɛ ye kuma ta cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'a tun fɔra k'a fɔ Asimu ka kuma man ca dɔw yɛrɛ ko Asimu yɛrɛ tɛ se kuma na kuma kɔni man nɔgɔ a ma kɛlɛmasa kɛlɛcɛ ka kuma man ca koyi ayi n'an tɛ bile yɛrɛ la koyi masakɛ tɛ kuma o masakɛ ka kuma man ca dɛ hali n'a bɛ kuma masakɛ ka ɲamakala cɛkɔrɔba b'o dɔn ka sagone kan o de bɛna gɛrɛ a la a bɛ cikan fɔ ye bɛɛ t'o mɛn dɛ ni a tilala kuma na tuma min a ka ɲamakala o bɛ wuli n'o wulila masakɛ ye min fɔ ɲɛmɔgɔ ye min fɔ o bɛ sɔrɔ k'o dantigɛ nka nin don Asimu yɛrɛ kuma na a ye min fɔ filɛ nin yani ce polo yani ce polo yani ce polo an bɛ barika da Ala ye Ala min bi dora an bɛɛ la ka foli bila dugutigi fɛn fɛn sira kɛnɛ kan yan mun ma se kɛnɛ kan ka foli bila u bɛɛ la ka foli bila an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw la ka foli bila an ka laadamɔgɔw la an bɛ foli bila an ka dugutigi bɛɛ la ka foli bila an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw la ka foli bila an ka dalalamɔgɔw bɛɛ la ka foli bila gouverneur n'a ka administration bɛɛ la ka foli bila cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba fɛn fɛn se sera ka foli bila bɛɛ la ka fɔ Kucala lamigi mɔgɔ mɔgɔ bɔra a tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ nin kan i ye ko ye fɔ ko ban aw ni ce yɛrɛ k'a fɔ bi ye donba ye bi ye sewa don ye bi ye kunnawolo don ye sabula da kan an bɛ kɛdi ɲɛnajɛ kɛnɛ de kan dugutigiw u ye layidu ta ko gouvernement y'a se k'u ye k'u bɛ ko kɛ ko ma dega kɛ u y'o de kɛ nin san kɔnɔ a ye foli bila u la u ye kɔɔri sɛnɛ ka na ni Mali jamana ye ka wuli mɔgɔ tɔw kɔfɛ ka tɛmɛ u la
kana Mali bila jɔyɔrɔ fɔlɔ la ka foli bila la dante foli min na u ni ce jamanadenw tɔgɔ la u ni ce président yɛrɛ tɔgɔ la ani gouvernement tɔgɔ la n'a y'a jateminɛ an ko Mali kura n'i ko Mali kura i bɛ ko kura de kɛ ka kobaw kɛ jamanadenw bɛ yɛrɛ sɔrɔ mun na jamanadenw ka hɛrɛ ye mun na jamanadenw ka kunnawolo ye mun na o hukumu kɔnɔna la gouvernement ka amina ba tun ye ka kɔɔri sɛnɛ komi bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya tun b'a kɔnɔ a fɔra an ɲɛna ko kɔɔri sɛnɛlaw ko nin so man di sabula da kan ko wari taga sɔrɔ kɔɔri la ko nin so man di sabula da kan nɔgɔ ko o ka gɛlɛn gouvernement y'i seko la ani opérateur économique a bɛ foli bila olu fana ye mun y'a to kɔɔri sɛnɛlaw suru ka sɛnɛ kɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ an na nin ye kɔɔri sɛnɛlaw ye mun kɛ nin ye nin ye misali de ka yira maliyɛn bɛɛ la k'a fɔ maliyɛn bɛɛ an bɛ Mali kura min nɔfɛ a tɛ taa an ka kobaw kɛ a tɛ taa an ka ko kɛ maliyɛn b'u yɛrɛ ko min kɔnɔ maliyɛn ka sɔrɔ bɛ ko minnu kɔnɔ u ka hɛrɛ bɛ ko min kɔnɔ ko min bɛ Mali jamana ta ɲɛ o de Mali kura ye donc b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ kɔɔri sɛnɛlaw ye misali min yira nin ye maliyɛn bɛɛ de kan ka nin yira i ka baarakɛyɔrɔ la a kɛra sɛnɛkɛla tɔw ye a kɛra furakɛlikɛlaw ye kɛnɛyabulon so mɔgɔw ye a kɛra kalanda so mɔgɔw ye a kɛra surasi ye a kɛra kilibulon mɔgɔw ye bɛɛ de kan k'i se ka jamana ko in na mun b'a to san wɛrɛ an ka fɛn wɛrɛ fɔ an ka jamana ko ye mun tɛ nin ye bɛɛ ni so ka diya k'a fɔ jamana gouvernement ka aminanko ye jamana ka taa ɲɛ n'an dɛsɛr'o la nafa ma kan na o de b'a to amina foyi t'an na ka jamana in na taa ɲɛ o jamana a tɛ se ka taa ɲɛ ni maliyɛnw tɛ président kelen tɛ gouvernement kelen tɛ fo maliyɛn bɛɛ de k'i jɔ jɔyɔrɔ ma dɔgɔ jamana ko la dɔ bɛ se dɔ la dɔ tɛ so la an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ bɛɛ k'i cɛsiri mun b'a to san wɛrɛ an bɛɛ ka nisɔndiya an ka jamana kɔrɔ mun b'a to an ka kɔntan an ka jamana kɔrɔ n b'o ɲini aw bɛɛ fɛ n bɛ mun fana fɔ ka fara o kan ka fɔ kɔɔri sɛnɛlaw ɲɛna ka tila fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna n'i ko hɛrɛ tɛ taa gɛlɛya kɔ an bɛ ka ɲɛ bɛ jamana na ko an bɛ ka ɲɛ b'u fɛ mɔgɔ de sɔnna ka gɛlɛya kun mɔgɔ de sɔnna ka kɔngɔ kun mɔgɔ de sɔnna u sara mɔgɔ de sɔnna dɔw joginna mun y'a to u kɔmɔgɔw u ye hɛrɛ sɔrɔ u bɛ hɛrɛ la u ka jamana tɔgɔ duman fɔ donc n b'a ɲini a fɛ kɔɔri sɛnɛlaw hali bi gɛlɛya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ a ka gɛlɛya in wuli ka bɔ yen bi dɔn in na bɛnbaliya bɛ mɔgɔ cɛ a ka bɛnbaliya wuli ka bɔ yen pewu o kuma kana fɔ bilen a ye misali min yira ka layidu ta ka layidu timɛ k'a fɔ a bɛ se ko la ka ko kɛ mɔgɔw ka sɔn ka ɲini aw fɛ san wɛrɛ fana ta o ka jugu ni ɲinan ta ye an b'o ɲini aw fɛ o tɛmɛnen kɔ ka ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ mali bɛ bolo mun na bi maliyɛnw ka laɲini ka bɔ degun kɔnɔ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ka na ni kɛnɛya ye ka na ni dunkafa ye ka na ni basigi ye donc an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u dusukun kelen ka jamana in an ka bɔ dingɛ kɔnɔ n'an y'a bɔ dingɛ kɔnɔ a tɔ an b'o ɲɛnabɔ an yɛrɛ dama ɲɔgɔn du kɔnɔna la n'i y'a ye dugu bɛ dugu la u bɛ kɛlɛ mais ni magadu ka dugu la den kelen na u bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'i kɛlɛ an fana b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ni tɛgɛ mara maliyɛn kelen na maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka maliyɛndenw dɛmɛ o tɛmɛnen kɔ gouvernement ka laɲini fɔlɔ ka na ni basigi jamana kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko sécurité o ye surasiw ni force de sécurité sapeur pompier bɛɛ fɛn bɛ ten o bɛɛ ka baara de mais baara a tɛ taa jigiya kɔ surasiw o jigi u ka population de hali bi an b'a ɲini population fɛ u k'u ka armée u k'u ka surasiw u ka polisiw gardiw eaux et forêts sapeur pompier gardiw u k'a bɛɛ jukɔrɔma tinti ko mɔgɔ ma fari i jigi de ka fari ni jigi b'i la surasi kɛ a tɛ siran mais sira min na de ni jigi n'a ma jigi ye a jigi dun ye population de an b'a ɲini aw fɛ hali bi a ka jamana in a ka armée a k'a dɛmɛ bamananw ko n'i ka wulujugu faga dɔ ta b'i kin
ko caman y'an sɔrɔ ka tɛmɛ a kɛra sabula da kan an bɔgɔ de fɛgɛyara sabula da kan dɔw m'u ka baara kɛ ka ɲa n'an tɛ fɛ dimi ka don an na n'an tɛ fɛ an ka maloya n'an tɛ fɛ an kun ma sulu fo an ka ko kɛ ko min bɛ mɔnɔ bɔ an na fo an ka ko kɛ ko min bɛ maliyɛnw lakana k'u la kisi bon n bɛ foli bila aw bɛɛ la dan tɛ foli mun na a tɛ se ka foli a tɛ se ka fɔ ka ban aw nana aw bɛ tile kɔrɔ aw seginna minɔgɔ b'a la hali bi n b'aw fo jamanaden bɛɛ tɔgɔ la k'aw fo gouvernement tɔgɔ la k'aw fo ne yɛrɛ tɔgɔ la hali bi ala de bɛ se ko la ala ka jamana in basigi ala ka jamana lakana ala ka maliyɛnw lakana ala ka sɛnɛkɛlaw lakana ala ka jagokɛlaw lakana ala ka maliyɛn bɛɛ kɔrɔn fɛ tilebi fɛ k'an ka worodu yan fan ban fɛ ala ka bɛɛ lakana aw fa bien i fa bien. yana mɔgɔ minnu tun taara bisimilali la kucalakaw b'o la maa wɛrɛw b'o la ka bɔ mali ani duniya fan wɛrɛw fɛ seereya minnu sɔrɔla ka bɔ yen o seereya ninnu olu filɛ nin Mali ka sensibilisation mobilisation hukumu kɔnɔ courage n'an bɔra Bamakɔ d'abord ka taa Kuɲana ka taa ɲini miyankala bɛɛ fɛ u ka dugawu kɛ transition ye kɛ Asimina ka gouverneur premier ministre n'a ka gouvernement ye ka dugawu kɛ Mali ye ka dugawu kɛ jamanaden kelen-kelenna bɛɛ ye min bɛ jamana kɔnɔ ani an y'o kɛ ka tila ka Kucala Asura ka Kucalakaw ladonner avant k'a fɔ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ terrain na yan bi an ka président de la transition ale bɛ Asimi Goyita ye a kan ka se yan bi ka Mali kɛ kelen ka Mali basigi an ka armée nationale ka se ka jamana dugukolo k'a kɛ jamana kɔnɔta ye an b'an disi gosi ka daa ka an ka CMDT n'u ye kɔɔri sɛnɛnaw ye an bɛ profitew fɛ ka sɛnɛkɛlaw fo waliɲuman dɔn u ye baara min kɛ ɲinan san kɔnɔ ka na yir'u la k'a fɔ ale b'a laɲini ye kɔɔri sɛnɛ ka se ka don ba la halisa dɔ ka fara sɛnɛ yɛrɛ yiriwali kan bi yɛrɛ tali fanba nali fanba bɛ tali kɛ o de kan kɔɔri ko kan ka na fɔ sɛnɛkɛlaw ye k'u bɛ ɲɔgɔn fɛ u tɛ ɲɔgɔn fɛ u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Mali ka basigi kɔnɔ Mali ka dun ka fa kɔnɔ Mali ka kɛnɛya kɔnɔ Mali ka duba kelen hukumu kɔnɔ an bɛɛ yan aw ɲɛ b'a la bɛɛ bɔlen don i b'a yira an na k'a fɔ bi alihamudulila a dɔnna k'a fɔ Asimi bi a k'a jigi sigi a ka d'a la k'a fɔ miyankala bɛɛ b'a fɔ i n'a fɔ Mali bɛɛ b'a fɔ cogo min an bɛɛ de faamu k'a fɔ baara min fɔlɔfɔlɔ la ka se ka kɛ baara ye jamanadenw ye min laɲini pour que baara bɛ se ka kun sira fɛ an bi yan vraiment an bɛ bɛɛ fo fɛn o fɛn bɔra tile kɔrɔ ka nin muɲu ka président kɔnɔ pour que président ka se kɛnɛ kan an b'a fɔ miyankaw ye ko ala ka na n'u ɲuman ye n'o pape musamani u b'a musamatana n'o pa président musamani président wa nɔgɔ na kuja kan a fɔra Kucala déjà donc an b'a ɲini yarabi kɛnɛ tɔ an ka se kɛnɛ tɔ kan yan n'ala sɔnna ma pour que malidenw ka yira ala k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kucalakaw k'a fɔ n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ i yɛrɛ ɲɛ bɛ kɛnɛ falen na fɛn de fɔ toute Afrique la jeunesse ka bɔlen hukumu kɔnɔ k'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ min bi Asimi ka laɲini don Asimi y'a fɔ a bɛ segin a kan ale b'a ɲini maliden kelen-kelenna bɛɛ fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma Mali tɛ se ka jɔ maa si kɔ bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka Mali o kura tɛ Mali bɛ ka t'o sira de fɛ bi Mali mago b'a den kelen-kelenna bɛɛ la a bɛɛ jɔyɔrɔ ka bon Mali ka yiriwali kɔnɔ ani Mali ka basigi ani tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la président y'o de laɲini sinzi Mali bɛ ka yaala frontières de kɛ ka hakilinaw de fɔ malidenw ye donc alhamdulillah Kucala bi anw y'a ye k'a fɔ vraiment miyankala o bɔra k'a yira k'a fɔ o b'anw fɔ an bɛ wele bila Maliɲɛnw bɛɛ ma halisa armée nationale u bɛɛ jamanadenw ka baara de la armée nationale u ka jiginna file u bɛ président de la transition de bolo conseil na bɛɛ y'a ye équipement b'u ka jigi n'u ye kɛlɛkɛfɛnw ye aw min nana san 30 kɔnɔ a ɲɔgɔnna ma na kuma deli ka kɛ bon u nalen fɛnɛ premier ministre bɛ ka bɔ ka taa yɔrɔ ɲɛma ka ɲɛfɔli kɛ baara minnu bɛ ka kɛ
Asimu yɛrɛ nin y'a bɔ ko 2nan de ye a taara Mɔti a bɛ ka na Kucala bi ka na yira k'a fɔ foyi tɛ pusaya malidenw ma ni malidenw ye laɲini d'u ma yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ malidenw sɔrɔ yen bi yɛrɛ weleli bɛ tali kɛ o hukumu de kɔnɔ k'a yira k'a fɔ malidenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Asimu b'a ɲini u fɛ k'a fɔ olu bɛ ɲɔgɔn fɛ olu dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ donc n'u y'u wele yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ taa ka taa Mali bɛ sira min kan Asimu sira sɔrɔ cogo di jamanadenw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye ka t'o ɲɛfɔ jamanadenw ye. balimaw nin tun ye Fizimali n'o ye Cɛmɔgɔ Goyita ye ale ye min fɔ hakilila faamuyali sɔrɔ a la nka n bɛna n ka kuma in latile a yɛrɛ ka fɔcogo la ko nin y'a siɲɛ 2nan de ye Asimu taara Mopti fɔlɔ de o kɔfɛ a sɔrɔla ka nin taama in kɛ Kucala. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw yɛrɛ ko ten ko maa ti ban ye ko ma k'a cinbɛ hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ nisɔndiya ko tun bɛ yen ale bɛ an ka jamana dagaw sigilen don an ka jamana da la Kona ani Bankas ko jamanaden caman fagara yen don suɲɛna papalikɛlaw fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kibaruya in lasira bolifɛn min n'a bɛ mɔɔw donni n'a bɛ fɔ a ma ko car de transport en commun ko tun bɔtɔ don Gawo k'i kɔnda Bamako kan ko bamanci dɔw jugu wale cɛjugukɛbaa dɔw papalikɛla wale cɛjugukɛbaa dɔw k'u ye mugu pɛrɛntaw don ɲɛ sibiri tɛmɛnen bolifɛn laban nana yɛlɛ kan ko apɛrɛni min kɛra a ye mɔgɔ caman fa kama caman jogin i n'a fɔ ɲɛmɔgɔw minnu ye mobilitigi ni o ɲɛmɔgɔw ye ɲɛfɔli kɛ kibaruya in sɔrɔla ka bɔ nin kulu in n'o ye mata duni mobili ye a ɲɛma dɔ yɔrɔ k'a dɔgɔyalen maa 6 ye k'olu fagara mugu pɛrɛnta in na maa caman joginna ko mugu in pɛrɛnna Kona masurunya de la Sivare sira kan i n'a fɔ ɲɛfɔli kɛra a dɔgɔyalen tun ye maa 50 ni maa 5 ye olu tun bɛ bolifɛn in kɔnɔ tun bɔtɔ don Gawo nin wale in kɛra i n'a fɔ talikɛ cakɛbɔnaso in y'a jira cogo min banabaatɔ ninnu y'u donni ka taa n'u ye Mopti dɔgɔtɔrɔso la Mopti donda n'o ye Sivare o dɔgɔtɔrɔso min bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Somino Dolo Sivare i n'a fɔ ɲɛfɔra cogo min ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna an ka jamana sɛgɛsɛgɛlikɛbaaw fɛ Mopti mara la kɛrɛnkɛrɛnnena min ye Bankas ani Berembe u bɛ tori fɛ ko marifatigi dɔw bɛ u ma lakodɔn k'a fɔra ka fɔ olu ye maa dɔw sonya ka taa n'u ye a bɛ maa 20 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn bɔ o maa 20 na ko dugutigi bɛ u la kibaruya sɔrɔla ka bɔ a yɔrɔ la ka fɔ ninnu marifatigi ninnu u bɛna jaga de jagoya minɛ k'o bɛ wajibiya sigibaw fɛ a bɛ wajibiya dugulamɔgɔw kan ni maa o maa kɔni kini ko k'i bɛ ban o ma o tuma u b'i ka baganw minɛ ka taa n'a ye u bɛ tasuma don i ka duw la i n'a fɔ maa dɔw y'a fɔ cogo min min ye Dore jama ɲɛma sugandilenw y'a jira ka fɔ nin maasunya ninnu u ko n'i y'a ye a bɛ kolokolo nin cogo la tan ko jamana marabaw tɛ a yɔrɔ kofɔlen na o min ye marifatigi ninnu ye komi y'a dɔn ka fɔ kunbɛbaga t'u la u ka walew gɛlɛyalen don ka ɲɛsin sigiyɔrɔ mɔɔw ma kosɛbɛ o bɛ fɛn min ɲini o de ye ka fɔ b'a ɲini dɔ latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u cɛsiri kosɛbɛ Bankasikaw olu yɛrɛw kɔni u jabɔlen don kɔnɔ guwanen don kamana guwanen don yɔrɔ caman bɛ yen ko olu fana ko b'a ɲini jamana marabaw fɛ a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye an ka jamana sigibaw olu ni finitigiw u ka to ɲɔgɔn dɛmɛni na min b'a to olu ka lakana dabali ni fɛɛrɛ bi sɔrɔ cogo min Duma fana ye dugu min n'a bɛ dɔnsa fɛ ko bingani wale kɛbaw n'o ye marifatigi dɔw fana taara bi wɔrɔw ka kibaruya jɔnjɔnw sɔrɔla ka bɔ yen ko mɔɔ dɔw fara hali telefoni bɛ se ka ci u bɛ telefoni poto minnu n'u b'u turu dugu kɔnɔ min b'a to wele bɛ se ka kɛ k'u y'o fana tiɲɛ papalikɛla ninnu kɔni u ye nin baara cijugu kɛ kibaruya in samana ka bɔ an ka jamana kunnafoni lase bondaso dɔ bɛ a bɛ fɔ a ma ko Studio Tamani cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw morila dugu min bɛ San ani Kucala cɛ don latɛmɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Asimu Goyita ye o ye a wolodugu de ye
do donda tumi o do domba o labena yinka ufe asin ko chide mi tumbe o ye docteur Shuwel ko kala mai gai atuntara jimanyemo jimna kuntigi joro fayrola o ayini fa keneka o kibaro wonu fulani kabo san kabo bla kabo kuchala kabo yoroso kabo mali fam bela kaufu kawalimando ne ka kuma te janya parce mana ka kuma janya nana ka tamashen da yirawla fanga ala de badi mugoma ala de badi mugoma hada madin te fanga di mugoma geleya miye mali soro fo mali bina fo bebe tlonge malila hali basa be tlonge malila mali bina fo jamana to be tama malika mali bina fo yanga horea filikenema kambla nyona nga nyon faga mali bina fo ina fo malio mabo jamana ba ma baula o bine ala de ya fo kabe baba pour que ka ba mashimata ala de ata ale de ko anga l'armée soldats sud de Bob Malila alina teru bena malion ka kele malion be kele mina kuka horea siguma ale de soldats dama faranyonka ka fanganduma Kasim Gotabla unyemoya ne make au make mashima ke ala da yake kuma ala yake akira au dei au kan gauchesi malien shikana nimisa ay mbadon tigi malien tina nimisa abena sebe mali histoire kono kuwati dos be mali kumbina ala da yake malion dendo bora l'armela kasigi jamana kuna sigle mfana ako hami kelende bala abeto ka fanye dongo do conseil des ministres là le centre de gravité du pouvoir c'est le peuple ka fo fanga pour que ka barka dola pour que ka sinsi ankanga barake jamana dumi angana mashitonyo o de ba ada dongo do anga nyomne na nyomne mashiti sana ayo au denke de be malinya mo la bi kunu ala e fangandi ma werema sini abena fangandi ma werema be bi ala de au denke de bla malikuna donc ambe do awu ni awfe ayake ala ka son ala kan dem fangani ala ka ke mali kuna wuru fanga ka ke mali horeya da dambe sa siga maka ko fanga ayo ale kelente barala ali malion bebe je ka baraki ne be bo koron fe ala de yake ayaka dana ya deneka malion yene proposer ayaka dana ya deneka pression shite mi make aleka kabo sedao kabo kenema kananinta ni mani akuma ne mata malion de ata ne benga dana ya daka mbe barake nay ay ambe baramina bi ambe baramina bi ina fo flanu nimbe fen wo fenke mben sara ala ambe hakili fali otma nimbe kuma min fon tara fo Nations Unies da won tara fo yoro werela akuma baw oui ambe na minka
ale hakilina Malion majorité hakilina ne be kuma no de don nana bi ka fawye mba fo yoro chamala Mali jugu ti sala ma shiti sana ambesra femfly ala ani peuple malien ulu ko fe antesra machier marfa bibolo bombe bibolo embargo bibolo fen wo fe na bibolo antesra yi ambesra ala yi ambesra peuple malien ay peuple malien ya yira janvier kalotani nani ko fangain abako fangain aba souteni fangain atepi min ko embargo ta wiata ka fangain dafri peuple malien ko kwateke ay ala fana ko kwateke fangain ala de bako barka de bako aga do de bako de ko ambe fe mi kelen mi na fem fla de nyina au fe duawu ani soutien na yo fla soro aw bena yani transition ka ban hakilina min ba bara o be hasimila o ba ka collaborateur o be gouvernement o be conseil national de transition o be institution bela donc bara kan ke chogomina amba don mena ambe minfi o ye aw kan soutenir aw ka do aw na yo ke ala barkala yani transition ka ban Mali horoya na dambe abesiga ma shitena tulonge Mali la tuguni Malion tena ñom faga tuguni ma shite nan shu kambla ñona ku flaw de dogono de bamana de koroboro de budamo de arabu o beye mana kuma de oye kan shu kan jamana tiambulu o be bana la sona yen transition gaba ana na udo di nawfe mba don fana awyan kumbe chogomina ne ma korobo ka kuma me chogomina iye musoka kuma me iye jeunesse ka kuma me transition ala e barka do ala ka ban barka ga continuer ka do ala fa ka ban abe ban domina ambe pouvoir di mogo mima o ka ke ladri mogo mi abe to sirainka ka malijo fo transition fa ka sadana fo beka ni sigi ka fo mali e jamana badi comme korle minum be tlongena sini ukasiranye ukambonya ukasiranye ambo de nyin odu meke ala na o ka do donc nana kuma de fo hasimi ko kangaw fo ka walinyando alere ko ba fe kana bi siniere abeta ku cala nana ka message fo we bi mbado ma chama be bi ubeta ku cala ne be segi Bamako parce que CEDEAO ya ka délégation blakana président Bouré so bi na le tara ku cala ne be touré so ya ne aka sigi kana donc ay do awu kanye pour que ben ka sigi kana jamana kono comme embargo intara atara ka fanga indafi ala barkala we peuple malien maso ala maso si ça baisse gina kana parce que embargo yin ay min da beka machi to tlogi na embargo tugune ne dalen dola parce que ayana ni galiami malion kele maso malion yere ya support ka temetoka donc ay do awke kuma ba minu be fika foye odene président de la transition togola gouvernement de la transition togola conseil national de la transition togola institution bet togola ako han kelen de bala avec ka fanye dongo du conseil des ministres là le centre de gravité du pouvoir c'est le peuple ka fo fanga pour que ka barka dala pour que ka sinsi anganga baraka jamana dum angana mashitoni o de ba ada dongo du anga nyomne na nyomne mashiti sana ayo aw denke de be malini mo la bi kunu ala e fangandi ma werema sini abena fangandi ma werema be ala de aw dengue de blanc malikuna donc ando do ami ni aw fe ayake ala ka son ala kan dem fangani ala ka ke malikuna fanga ka ke mali horeya da dambe sa siga maka ko fanga ayo ale kelen te barala ali malion bebe je ka baraki mali juguti sala mashiti sana ambesra femfly ala ani peuple malien ulu ko fe antesra machier marfa bibolo bombe bibolo embargo bibolo fen wo fe na bibolo antesra yi
bawu fila sɔrɔ aw bɛna yani transition ka ban hakilina min b'a baara o bɛ Hasimi la o b'a ka collaborateur o bɛ gouvernement la o bɛ conseil national de transition o bɛ institution bɛɛ la donc baara kan ka kɛ cogo min na an b'a dɔn maintenant an bɛ min fɛ o ye aw kan soutenir aw ka dugawu kɛ n'aw y'o kɛ ala barika la yani transition ka ban Mali hɔrɔnya n'a danbe a bɛ segin maa si tɛna tulonkɛ Mali la tuguni. nin tun ye Choguel Kokala Mayiga ye a tun taara Asimi Goyita ka ci min na nka a ma sɔn ka bɔ dugu kɔnɔ fo tuma min na a taara yen kabilatigiw dugutigiw diinɛ ɲɛmɔgɔw ni maabaw a taara foli ani bonyamasegin kɛ u ye. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni Choguel Kokala Mayiga in de a nɔfɛ kuma cayalen do bi kosɛbɛ ni dun ye jamanaden dɔw ɲininka olu yɛrɛ kɔni fɛ don latɛmɛ fanga in furancɛ fanga in n'a ɲɛmɔgɔya bɛ Asimi Goyita bolo nka ni Asimi Goyita ale ye danaya ta ka da Choguel Kokala Mayiga de kan ni ɲɛsɔrɔla ko dɔw la wa ni ɲɛ de ma sɔrɔ ko dɔw la ɲɛsɔrɔliw la kɔni n'a fɔra ka fɔ Mali a tun ka kɔɔri 100 ni kɔ Mali tun ye o kɔɔri cikɛli bila a bɛ n'a fɔ sisan ni i ka baara kɛlen 300 a ye hakɛ 300 sɔrɔ i y'o kɛ san dɔ la o san yɛlɛma i ka 300 ma sɔrɔ i fɛ tuguni i ma fɛn sɔrɔ ka tɛmɛ 300 kan hali i ka sɔrɔ ta ma 100 bɔ o mana kɛ jago o jago ye o kɔrɔ ye k'i corona Mali tun ka kɔɔri sanga sinengo ka sabu kɛ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale ka kɔɔri sɔngɔ jasili o sabu de y'a to kɔɔri cikɛlaw tun banna kɔɔri cikɛli ma Mali tun jasira kɔɔri cikɛli la Mali ka niyɔrɔ jɔyɔrɔ tun nana bosi Mali la hali Mali tun ma jɔyɔrɔ sabanan yɛrɛ tun sɔrɔ nin Mali ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ nin b'a jira k'a fɔ nin ye dalu ye dalu min b'a jira k'a fɔ furancɛ fanga ni don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw u kɔni ye ɲɛ sɔrɔ nin na o ni ye lakanako yɛrɛ fana lajɛ Mali sɔrɔlasiw tɛ boli kɛlɛda la tun n'o tun bɛ fɔ u ma o tɛ fɔ u ma tuguni olu yɛrɛw de bɛ taa papalikɛlaw ni binganikɛlaw ni marifatigiw ka daga ci fo sigiyɔrɔ la o fana ye dalu ye bɛɛ n'a ka fɔ Mali sɔrɔlasiw u bɛ ka kɛlɛmasaya fari ko bɛ k'o da u bɛ ka farinya yɔrɔ caman tun minɛnen don Mali la Mali sɔrɔlasiw kɛmɛ ka papalikɛlaw gɛn ka bɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na diɲɛ don o don an b'a mɛn fo sigiɲɔgɔn jamana dɔw ko Mali bɛ mugu cilaw ka mɔgɔw la o kɔni maa bɛ se k'a fɔ Asimi ye ɲɛ sɔrɔ o fana la nka Asimi kɔni ani politikimɔgɔw dɔw sabu politikimɔgɔw bɛɛ tɛ ani a dɔw ma bɛn fɔ la hali ni y'a ye k'a fɔ diɲɛ jamana tɔw farinyalen don Mali nɔfɛ bi a sabu tɛ foyi ye Mali politiki kulu dɔw bɛ yen kabini Asimi nana fanga na bɛnkɔni kɛra fɛn min kan o ye k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ bi k'a fɔ mangoya bɛ mɔgɔ la tubabu yɔrɔ o tɛ maa wɛrɛ ye o ye Choguel Kokala Mayiga de ye o Choguel Kokala Mayiga dun bɛna don min ani politikimɔgɔw tun taamana ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ kɔrɔ caman taama n'o tun miirila k'a fɔ ani na se ka bɛn fɔ la yala Choguel Kokala Mayiga de nɔ don sa wa yala politikimɔgɔw olu de taale fɛ sa wa waati tɛmɛnen ninnu kɔni na Choguel maa minnu n'a bɛ f'u ma ko démocratie n'o de ye minnu ko k'u ye Général Musa Tarawele ka fanga in kɛlɛ bɛn kɔni kɛra kan k'a fɔ min ye Choguel Kokala Mayiga ye ani olu ma bɛn fɔ la u tɛ bila ko ye o kɔsa in na kuma dɔw k'a fɔra k'a fɔ kuma dɔw fɔra a fɛ o kuma ninnu yɛrɛw sabu la mankan nana tɛmɛ ani dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko ni ɲɔgɔn cɛ fo yɛrɛ ka kasobon sɔrɔla o la o Choguel kɔni bɛɛ y'a dɔn bɛɛ y'a ye bɛɛ y'a mɛn k'a fɔ a ye Faransi sɛgɛn kosɛbɛ a ka kuma fɔtaw hali kɔsa in na Faransi jamanakuntigi min bɛ fanga kura ɲini na n'o ye Emmanuel Macron ye a ye kuma fɔ an ka don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma ni waati ma an ta an tɛgɛ ma an bɛ na
ɲɛfɔli kɛ n'a tun y'a sɔrɔ dun k'a fɔ don latɛmɛ fanga in a mago bɛ jamanaden bɛɛ la k'aw jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma aw yɛrɛ ye Asimu ka kuma mɛn a ko a b'a ɲini malidenw fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yala Choguel de komandi potimɛw ye sawa yala a yɛrɛ de ye fɛn kɛ wa dɔw ka kuma na k'ale tun kan ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ko nka ko hakilina wɛrɛ t'a la jamanadenw farafarali ni ye politikima dɔw ka kuma ye kuma wɛrɛ t'a da tajuru sira kuma kɔ tuma o tuma n'a bɛ kuma ko minnu n'olu ye bɛɛja fanga bɛɛjɛ fanga ŋanaw ye 1991 ko a bɛ ta dɔw la jalagi bɛɛ bɛ ta ale fɛ ka ɲɛsin olu ma o k'olu kɛra Musa Tarawele ka fanga dafiriba ye k'ale de dun ye Musa Tarawele tiɲɛ tabaw ye k'a ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ k'a bɛ Musa Tarawele kan hɔrɔnya k'o de kɛra sabu ye ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye bɛnbaliya ni farafarali ye ko y'a to k'a fɔ don latɛmɛ fanga in a ka laɲini ma sɔrɔ fiyewu ka sɔrɔ malidenw kan ka fara ɲɔgɔn kan min b'a to yɛlɛma min ko fɔra a bɛ se ka se Mali bɛ se ka niyɔrɔ sɔrɔ a la cogo min ko a sigira fanga na a ma se k'a to teri ka sɔrɔ Mali la min b'a to laɲiniw bɛ sɔrɔ ko a ye Mali jugu caya gansan a ye fan bɛɛ lajɛlen kɛ kɛlɛ ye fɛn wɛrɛ t'a da kɛlɛkumaw kɔ jamana kɔ kan k'a bɛ kuma minnu fɔ k'o ye kɛlɛtigɛ kumaw ye kuma wɛrɛ t'a da a b'a la France k'a a b'o de kɛ a yɛrɛ bɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ cogo min u kɔni ye kuma caman fɔ a ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an da tɛna se nin bɛɛ ma baara minnu dira a ma jamanakuntigi fɛ ko a dawaga wo dawaga wala a ka kuma lasew la k'a ko 100 ko 80 ɲɛ sɔrɔ la k'o fana ye nkalon ye o dɔw yɛrɛw tun ye a jira k'a fɔ ko a ka ŋaniya tɛ foyi ye bi a yɛrɛ bɛ se ka kɛ ŋana ye cogo min mɔgɔ caman kumana dɔw ye kuma minnu fɔ an bɛ se ka misaliya dɔ di aw ma u yɛrɛw ka hakilinata ye min ye mɔgɔ fɔlɔ min n'u ka laselen ale y'a ka hakilinata di o ye sonalidonba Maître Konare Cheikh Umar Konare ale ɲininkali min kɛra a ye dantigɛli kɛ nansarakan na a ye min kɛ nansarakan na an k'a lajɛ n'a sera ka bayɛlɛma bamanankan na a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min inchallah. Entendu parler de ces rumeurs. Ne yɛrɛ ne ye nin ŋunuŋunukan in kuma in mɛn. Je n'en ai pas été étonné. Nka a ma bali ne koyi Choguel ka baarabila yi ka bɔ premier ministre la a ma bali ne la. Les rumeurs de la démission de Choguel Premier ministre sont propagées par ceux-là même qui n'ont jamais souhaité qu'il soit au poste qu'il occupe. Tout simplement parce qu'on considère n'olu ta kanu ma kanu don kelen da kelen k'a fɔ Choguel ko kala Mayiga ka kɛ premier ministre ye olu de bɛ k'a ka premier ministreya jamana marabolo ɲɛmɔgɔya k'a ŋunuŋunu kuma fɔ ko a ye ɲɛmɔgɔya in bila wala a jagoyara ka ɲɛmɔgɔya in k'o bila. Qui n'a pas la même philosophie politique. Tiɲɛ don a bɛ se ka kɛ an'u ka kuntilennaw tɛ kelen politiki ko la. Que olu kɔni. Mais bien avant sa venue au pouvoir. Nka kabini a ma fanga in sɔrɔ ne hakili la ka fa tun ye nin kuma in fɔ. Je veux dire à la primature Choguel a toujours revendiqué l'héritage de Musa Traoré. Kabini a bɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la kabila a ma se o ma Choguel Kokala Mayiga a ko k'ale bɛ général Musa Traoré tiɲɛ tabaw ale b'olu fɛ. Et cela ne peut pas nous ressortir ça. Oui, mais laisse-moi Bamba, il n'est pas chef de parti. Bamba. Ah, laisse-moi parler. Attends. C'est-à-dire que bien le MPR, c'est l'héritage de Musa Traoré. Quand tu revendiques ça, tu vas contre le mouvement démocratique. Ni koni ko k'i ye Choguel ka tɔma ye e ni minnu ye général Musa Traoré ka fanga kɛlɛ a tɛ se ka kɛ kuntilenna kelen kan aw ka hakilinataw tɛ kelen ye wa e ye général Musa Traoré tiɲɛ taba lafasabaw de ye. Et Bamba est membre du mouvement démocratique. Wa ni e min bɛ nin kuma la sisan Bamba minnu ye général Musa Traoré ka fanga kɛlɛ ko ka bɛɛ y'a sabati ka sabati n y'o maa dɔ de ye. Il est membre de l'ADEMA. Adama tɔn de ye. Donc ça peut le choquer. Moi ça ne me choque pas parce que. A bɛ se ka kɛ a tɛ bɛn e ma kɛ Bamba nka a tɛ ne kana a tɛ ne bɔ n dabolo kan a bɛ se ka e dusu bɔ a bɛ se k'i fitinɛ nka ne t'a dɔn k'a fɔ sɛ yɛrɛ bɔra a fan kan. Je suis pas membre du mouvement démocratique. Ne tɛ minnu ko k'u kana ni bɛɛ y'a ye Musa Traoré kɛlɛli ka bɛɛ ɲɛ fanga sigi ne t'o maa ye o.
ni membre du MPR d'ailleurs. Alors, donc, ceux qui ne voulaient pas qu'il soit là, souhaitent qu'il parte. Shogel Kasigi Jamana Marablo Nyamola Fieu, Olu de Be Kobela Jelena, Daga Wilila ou Lucas Songala de Mayoufé. Et donc, les réseaux sociaux s'en ressentent. Otuma Amana Kechu, Wochosa, au Frugu Koni, au Tsega Dablao. Cela dit, on m'a toujours annoncé. Wati Bela Jelena to me Nyafo. Les assises. Kafo Jamanadunka Furbasigi Minu Kera. Et une ouverture politique. Kafoko Nakera Abiseka Kesabuye Jamanademunu Mbafe Ku Uninu Dado Fasokola Dana Yele Uluye. Et cette ouverture est en train de voir le jour. Au Benkami Kafoko Mahoma Neba Feki Sendo Faso Jolila Koda Yele Lendoye Oku Bisena. À mesure où on a révisé la charte pour augmenter le nombre des membres du gouvernement. Ananaye Kafo Mire Jamana Marabawe, non le gouvernement Moye, au Dayele ou Bessena Kafo Mawara ou Bissekado. Pour augmenter le nombre de membres du CNT. Halimi Wasadia Jorobe Mam Boloke. Ngafaraka Dayele Like Omado Kado. C'est pour donner à des gens qui ne sont pas déjà dans la philosophie politique de la transition. C'est pour Kayedro au munko ko awni dolateme wala franche fanga mo ka kontlena o tekelenye au dabisega yele au yichugumi abisega do l'ouverture. Et vous savez que l'ouverture là au Mali ça signifie simplement donner à manger aux gens, c'est tout. Akekunte foye ka dala duminindo ngoya doye mi rebe doyini dala duminindo yini o kaseka dosoro. Tant qu'ils n'auront pas à manger, ils ne feront pas la paix. Benkera Kakafo, nous connaissons Mandunda Soroa et Utina son fieu. Pas c'est clair. Maintenant, je termine en disant que aujourd'hui, dès les premières heures, moi, je vous ai dit ma confiance au Premier ministre. Je pense qu'il n'a pas témérité de la nation. Ka seni yoro makoni ka fo kwa mi jini yoro fiwa ka mi soko ke fasola utefora iju kuma kokoi l'élan qu'il a donné à la nation a plu à tout le pays. Jamana bek wasara ni shogel ka kumanu na ka barawe. Il est déjà entré dans l'histoire. Mu sona o mu maso shogel ay togosoro atobina me atobina sementaru kula koi. Si le président de la transition pense que sa mission doit prendre fin aujourd'hui, ni asimu koni ko shugel ye doke ni sigi minkama yu ban utuma anga barajo Shogel n'aura pas déçu ni okonikera shugel ama mo jigla tikefiu bara mindirama ayo mafani wasai. Il y a Bamba qui parle de certaines réalisations qui ne Bamba beka do foko nyana do manye qui auraient traîné, etc. N'oublie pas, mon cher ami, que le Premier ministre n'a pas la réalité du pouvoir. La réalité du pouvoir est entre les mains des militaires. D'accord. Fanga jonjo me minu bolo sur la souri ate shogel bolo de awo chukurbani musukurba mintu barosigi kera Afrika bulfe uluka kare baro mintu shokmar konare ale sharia dombray abe fumu mako avocat yafle bona sodo be nabi fuma ko horon TV olufuna tara malido nyininga bolonfe utemesena ma kuka hakilata nyininga min fora maldenw fɛ malden dɔw fɛ o filɛ nin ye to ka baara kɛ malidenw sɛgɛnna ten gouvernement faleli nafa foyi t'a la depuis i bɛ ka premier ministre joli a tɛ duuru bɔ a mun yɛlɛma maliko in na yan fa paka mɔgɔ si ka maliyɛn sago kɛ hali ala yɛrɛ se ka maliyɛn sago kɛ tellement maliyɛn compliqué len don an ka jan ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana in jɔ mɔgɔmisɛnninba in nafa foyi t'a la ni premier ministre tun bɛ se ka dɔ bɔ a ka baarakɛla ninnu de la ka jama dɔgɔya dɔɔni k'a kɛ jamana yɛrɛ ka taabolo kama
mais premier ministre kana boy an tɛ mɔgɔ ko la tuguni mɔgɔ ko tɛ bilen an bɛ jamana ka taga ɲɛ de la an ka bɔ kɔngɔ ni minɔgɔ la an b'o de nɔfɛ u k'a bɛɛ dabila sigiɲɔgɔn ni baarakɛɲɔgɔnya la u ka ɲɔgɔn minɛ u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka sigi ka diya walasa ala bɛ ka sɔrɔ jigin k'a d'a ma. nin tun ye hɔrɔn tv olu yaalala bamakɔ bɔlɔn fɛ ka ɲininkali minnu kɛ nka dɔ bɛ yen ale ye yɛrɛwolo o tɔn ɲɛmaa ye jamalajɛ minnu bɛ kɛ ale ka kumaw ka ca kosɛbɛ n'o ye bɛn le cerveau ye yala ale fana ye Choguel ka baarabila ye a y'a mɛn ni hakilina jumɛn ye a y'a mɛn tulo ɲuman da wa ale ka hakilina dɔn wa yala tiɲɛ don wa an t'a yɛrɛ fana lamɛn. I b'a dɔn an ka jamana ye univers jamana de ye kosɛbɛ quoi mɔgɔ caman bɛ yen dɔw ko Asimi y'a bila dɛ u b'u sago yɛlɛma k'u b'o de kɛ tiɲɛ ye quoi ne yɛrɛ tulo b'a la ko Choguel welelen don ko ka taa Kati ko y'a wele ka taa ko y'a bila ko la mais ni premier ministre bɛna déposer par exemple a sera o ka taa Kati yan Kati taga ko jumɛn b'o la décret de bɛ signer dɔrɔn donc Assimi Goïta fait bon Choguel était premier ministre et tout o ma signé ko ka Choguel minɛ ka taa Kati pourquoi o kala i bɛ ka don aw bɛ bandaw don mɔgɔw tellement u sago ye min ye o ka kɛ donc souvent u bɛ bɔ ni kibaruya sugu ye bɛnbaliya t'u cɛ bi an bɛ ka kuma bi tele 13 ye bɛnbaliya misi kɛra Jarati tɛ Choguel ni Assimi ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na ko bi jamana tacogo la bɛnbaliya kelen pe tɛ yen Assimi ni Choguel dɔw ko k'a bɛna bila dɛ ko nin week-end yɛrɛ tun tɛ ban dɔw yɛrɛ y'u kale o kan k'o tɛ ban n'a ma bila ne yɛrɛ ye dɔw ye ko déclaration ba dɔ bɛna kɛ ko dans les heures qui suivent n'a bɛ yɛlɛ la Choguel ma taa Kati kelen Choguel yɛrɛ taa kun tɛ Kati wa Assimi ka Choguel bila o kuma yɛrɛ tɛ sen na yɛrɛ a tɛ sen na kuma tɛ sen na an bɛ don min na ko bi a kuma tɛ sen na mais rumeur min don an kɔni y'a ye bɔlɔlɔ kan an yɛlɛla quoi an yɛlɛla donc mais an cɛsiri k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma jamana in bɛ gu min kan bi a bɛ bɔ kɔnɔ cogo di o de nafa ka bon kosɛbɛ. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw yala Choguel yɛrɛ ka mangoya wala Choguel ka kuma jumɛn y'a to n'a ni minnu ye Musa ka fanga in dafiri ka Musa gɛn ala ka hinɛ cɛkɔrɔba la ka gɛn ka bɔ fanga na minnu y'a gɛn yala olu yɛrɛw mun de y'a kɛ u ni Choguel ti bɛn dɛ Magma Gabriel Konate ale ni Choguel tun ye barosigi kɛ o tɛ bila ko ye dɛ a bɛ waatinin bɔ ni ma fili o y'a sɔrɔ a ma sigi fanga na a y'o kuma min fɔ aw k'o lamɛn bani nin kɔni nin kuma min fɔra Choguel fɛ ani u b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko démocratiw n'olu de bɛɛ y'a dili ani bɛɛ y'a kolokolobaw ye u tɛna se ka bɛn fɔ la fiyewu aw ka kuma in lamɛn nka nin tɛ bila kuma ye dɛ fili saba a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye pour que ka Musa bin u ye fanga dɔgɔyama u y'o de don bɛɛ hakili la ka fanga lagosi ka don denmisɛnninw bɛɛ la ka Musa nini ka fɛn bɛɛ bɛ se ka da Musa kan o bɛɛ ka maliyɛnw hakili suɲɛ pour que ka fanga bin ne tamasiyɛ do d'aw ma le 31 décembre 1990 Musa ye le vœu des familles fondatrices et des imams et des chefs religieux a y'o reçoit ala ma hinɛ la an fa Balakale a ye ɲininkali kɛ Musa la ko tuma kɔrɔnfɛ kelen ye mun ye Musa ye kuma ta ka hakilina fɔ a la a tilala k'a fɔ a laban ye mun ko n bɛ kali ala la ni mɔgɔ min y'a fɔ k'a bɛna bala wuli jamana kɔnɔ ka Mali tila fɔlɔfɔlɔ pour que Mali ka tila a bɛ fɔ k'a kɛra Musa ko a filanan ni min fɔ k'a bɛ bala wuli jamana Mali la ne jahanama sira kunna opposant y'a yɛlɛma k'a fɔ Mali bɛɛ la ko Musa k'a bɛ jahanama siri maliyɛnw kunna bɛɛ y'a mɛn i nkalon don donc ka fanga lagosi ka fanga la dɔgɔya u y'o don bɛɛ hakili la ka fanga yɛlɛma o ye erreur fɔlɔ ye hali ni bɛ fanga ɲini ko dɔ bɛ yen i t'a kɛ c'est pourquoi ne y'a fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ si t'a mɛn da o de y'a to minnu mɔgɔlankolon ko mɔgɔ kundan ko kun b'a la a kun filɛ n y'a don kabini lawale fo bi a bɛ fɔ domin la kɛlɛ de ye manden ci kɛlɛ de bɛ manden jɔ an k'a ci n'an y'a ci bi sini dɔ bɛ na o b'a jɔ o ye kan ye nka bari san'a ka ci bi min kale ala la ala mun ye ne ni olu yɛrɛ da ka an bɛɛ da sani o bɛ kɛ o tuma ala bɛ ne yɛrɛ ɲininka na n kɛ miiri o la puisque ne ta ye min ye ne ta ye min ye nkalo e ta ye min ye i tɛ se k'i i tɛ se k'i min la i ni ninnu kɛ i b'a fɔ ko o k'o kɛ
ni tayni ni ko kaba kai ba fa pike utman tayni ne tayni ni ko ubode ke ne tayni utman ne tayno ne ko ni ngabode kam halit latla abi fode akaram sako ni ma ko kabe balawo wili malikono wallahi ni kal alala ba ba kuma tay ambe jahannama tri ikuna ambe jahannama tri ikuna akara didu ni wati wa asro shina Musa Traoré tumefungana fanga blali yako fanga blali afe aisan tanke kasula Musa Traoré kunintari da ni kungurutai ni bonye ni karamai atumbi lame maldum fe ni yayi kafo nire wati bela jenena mbe ni shina Musa Traoré kaboru fo mwana be halibi shina Musa Traoré dimia be ula ukanga femindo oye kafo afolofolo femi shina Musa Traoré yaka juru sarafasoyi kuma minumbi fo Musa Traoré ka fanga kula akanka mo blasrade ka doka fo kungu tumbe wa bibe shinirebe ukira fanga nyina yesaw owere kira shugeli anano femo yesaw ukira halibi maminu bala ko Musa Traoré jamana sen kofe ngane Jose Traoré nebi takungo kuno nebi kungo na yala de ne jora unene la jo bajangara dondala do franche temene kontedo ko sabu ko nadi manye fo uye ube alaka latike sabu antun tara alaka mabarawdla ni alaka chila siraka ba ngashana Musa Traoré olubo kuma chama fo Musa Traoré ma Musa Traoré tumbe fana wati mina ayasura chama ere tunte balula halni tume balula te kodo ni yeshina Musa Traoré ka kuma fotai ga shugalere yala ere ba kalama ka fo yere damani nyonche M5 RFB la M5 RFB de kuluye chikorbani musokorobaw ko ibeka ka kele ka bo fangana o de senfe M5 RFB olu farla nyon kan fo kana bonyeta ka di anga imam manoye imam Mahmoud Dikoye boko chaman kalama mere ni mamye baru chaman ke ola do nata nuna andabina sinima nga shogel funyongo mimbe wire damani nyonche M5 la sabu shogel kele bayi kulu flai foloi oye wire dama M5 RFB flana oye Musa Traoré sabana tuma dola oye magwanza wara oye akele bawu ka chako jugu nga shogel ere oye baru sigi doke ya imi fo fle Amboranga réunion là c'est ça. Réunion d'amener cabine 17h30. 17h40, 23h40. Ça fait combien d'heures? 5 heures. Ça fait 5 heures de temps. Aemi Kepi, et Borekanga qui est en Afrique, on m'a dit au-delà quoi. Ni Furkunana, on be table renversée. Farafara ne mi ko M5 nyamoro akira chubu malion nye banabi mo ni kodo kera mi mabe ama ankanga sigika afonyo sigika fo de be ko be ba ye belabi ni wati peke ka mo lami de ne re kuma na 30 minutes e ko chama famu mo kuntenyo famu ko chama la nkuma ubi mali be chogomina Malion be kangi mobilisé autour du président de la transition avec la confiance du gouvernement Kabi ou confiance Mali peuple be confiance du gouvernement Inka ou confiance M5 kanga barake doka faraka dongodo confiance mimbe peuple ni ka gouvernement che confiance mimbe président du gouvernement che confiance mimbe institution de la transition il faut conseil national de transition ni gouvernement ni président doka faroka M5 a mobilisé ni président ko Malion Kapo chou clé Malion Kapo maintenant jamana tabulu hakila min be soro M5 fait ka do faraka ambe nyonda laje chaque 2 semaines be réunion présidée utanga seka nyon fam ni fuma udobe mo kana to ka tufo kenema ou bien ka tufo mejaula mais anga sigi ka kwani nyonje l'essentiel c'est que anga président de Mepi ka Mali tambe na horea akaseka sigi am yani transition kapa transition be ban domina anga sigi ka election ni manki transition be ban domina o ya soranga jamana la kanala transition be ban domina o ya so réforme baw kera pour que président fura men bena sigi
a bɛ baara kɛ ka jamana développer o y'a sɔrɔ réforme kɛra jamana lakana la armée sigira donc ale b'i concentrer ka jamana labaara ka taa notre objectif c'est que ça soit la dernière intervention de l'armée donc an kana transition kɛ élection ko dɔrɔn n'i y'a f'u ye fana an ni CEDEAO je crois qu'an bɛna ɲɔgɔn faamu parce que sisan bɛɛ y'i ka limite dɔn an bɛ ka ɲɔgɔn lamɛn an ka experts bɛ yen u ka experts internationaux ils sont près de 30 an ka experts ils sont à peu près 5 bɛɛ baara la je crois que u ka point de vue bɛ ka surun ɲɔgɔn na quoi donc n'a sera yɔrɔ dɔ la peut-être an bɛ taa CEDEAO fɛ ka résultats présenter peut-être an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu en tout cas an y'a labɛn a mɛnna embargo in fana an kan ka changer ka kɛ opportunité de aw ma ye sisan an ka kɔri an bɛ taa n'a ye Mauritanie port kan dɔ bɛ taa Conakry port kan donc an bɛ ka n ka fɛnw diversifier pour que plus jamais mɔgɔ kana sigi kɛnɛma k'a fɔ k'i bɛna Mali étranger ka Mali hɔrɔnya danbe bɔ mais Maliens k'a dɔn dɔ diminen don CEDEAO kɔrɔ k'an ka bɔ CEDEAO la Mali tɛ se ka bɔ CEDEAO la tan parce que CEDEAO ye Mali den de ye CEDEAO bɛ sigi don min na le Mali est membre fondateur et puis n'aw ye jateminɛ k'an ka président bɛɛ kabini indépendance fo bi président bɛɛ b'a fɔ constitution bɛɛ b'a fɔ ko Mali ka hami fɔlɔfɔlɔ ye nin ka Africains bɛn ka Afrique kɛ jamana kelen donc hali ye dimi dɔn na bi o dimi tɛ se k'a fɔ k'an b'an muti ka bɔ CEDEAO la bi donc o kuma fana an y'a fɔ an ka militants ye an ka ɲɛmɔgɔ ye u k'a faamu hami baw minnu bɛ président la bi ka jamana lataaɲɛ ne y'u bɛɛ expose ye k'a f'u ye an kan ka kɛ an ni président ka da ɲɔgɔn na force du changement ka da ɲɔgɔn na u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka armée soutenir a bɛ baara min na a k'a dɔn ko peuple b'a kɔ peuple bɛɛ b'a kɔ kɔngɔbaw minnu faraw de ye nin je crois que an bɔra vraiment bɛɛ tɛgɛrɛ fɔ ɲɔgɔn ye an b'o to maintenant je vais continuer ne yɛrɛ bɛ to discussion la ni camarade dɔ ye ne ni dɔ bɛ ɲɔgɔn ye en tête à tête n bɛ do ani dɔ bɛ jɛ en groupe mais je crois qu'on puisse se comprendre parce que n'i bɛ ɲɛmɔgɔya la ne y'o fɔ kabini M5 tile le plus important c'est pas les contradictions il faut veiller à ce que les contradictions ne se transforment pas en antagonisme c'est-à-dire a bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ mais a kana kɛ kɛlɛ min ma ka kɛlɛ tiɲɛ a ka objectif baw faut jamais les perdre de vue ne y'o de fɔ bɛɛ ye hali M5 la waati dɔw tun bɛ yen aw jeunes hakili b'a la maa caman tun découragera mais ne bɛ to k'a fɔ aw ye rester unis garder la main dans la tempête la victoire est avec ne y'o de fɔ bi M5 la on va amener les peuples maliens à bon port avec le président de la transition à la tête de notre équipe. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin tun ye Choguel Kokala Mayiga ye an bɛna bi ta in fɔɲɔgɔn in bila yɔrɔ min o ye ne kɔni ma se ka u bɛɛ lasɔrɔ nka Mohamed Ali Bacili ale kumana M5 yɛrɛ dama u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya kan a ye nin fɔ a tɛ dɔgɔ furancɛ kelen bɔ fɔlɔ n'o tɛ Choguel ye kuma min fɔ o bɛ ɲini ka dɔgɔ furancɛ fila bɔ bi an ka Mohamed Ali Bacili an k'ale fana lamɛn. Ayiwa bɛnbaliya bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ mais a fɔ adamadenw ka bɛnbaliya tɛ a fɔ kɛlɛ bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ kun an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn an ka yecogow ma kɛ kelen ye an ka faamuyacogow ma kɛ kelen ye taabolow komite ka kan ka taabolo mun ta tɛmɛsira mun ni komite ka kan k'a ta an bɛ don min na i ko bi pour que an ka se ka baara kɛ. Parce que nous avons un comité stratégique avec sigilé M5 RFP de Togola. M5 RFP ni n'an jɛra k'a sigi ɲɔgɔn fɛ an y'a jate minɛ a ka kɛ jɛkulu de ye jɛkulu mun n'a bɛ a hakili jakabɔ Mali yɛlɛmacogo la ka se ka na ni Mali kura ye Mali ka kan ka baara cogo di pour que an ka se o Mali kura ma mun ni mun ka kan ka boloda k'o baaraw ɲɛfɔ an ni jamanadenw cɛ an ka se ka se o yɔrɔ la mais M5 RFP ni a b'a fɛ ka yɛlɛma in nati alors il faut que ɲɔgɔn faamuya ka k'a kɔnɔ dɛ ŋaniyaw ka da kɛnɛ kan kumaw ka fɔ hakiliw ka falen falen bɛɛ k'i hakilina di bɛɛ k'i hakilina di a bɛ fɔ o ma débat ye mun ye e b'i hakilina di ne bɛ n ta di mɔgɔ wɛrɛ b'a ta di an b'o ɲɛsin ɲɔgɔn na an b'a fɔ laban na an ka faamuya sɔrɔ an ka taa ni an bɛ ka kan ka taa ni taabolo mun ye an bɛ bɛn o kan k'o fɔ nka sisan o tɛ yen o débat tɛ yen
ka kumaw falen o tɛ M5 kɔnɔ sisan yɛrɛ a b'i komi kumaw basigilen tɛ M5 yɛrɛ hakilina kan puisque M5 yɛrɛ t'a hakilina di o gouvernement bɛna ɲɛfɔli mun ye kɛ M5 ye a ka baaraw kan M5 ɲɔgɔn ɲɛ y'o de ye gouvernement kana a ka baara dɔ ɲɛfɔ kɔma segin don ale b'a ka baara la a b'a ka kɔma segin kɛ bɛɛ b'a dɔn hali mɔgɔ minnu tɛ misiw min yɔrɔ la i b'a dɔn ko galama tɛ yen bɛɛ b'a dɔn gouvernement baara kɔni o tɛ bi ye o ma daminɛ bi la o tan tɛ mɔgɔ bolo k'i b'o ni fɛn wɛrɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ k'i bɛ se k'o fila bɛɛ kɛ i sago la a ka ɲɛ a ka dafa i bolo ka M5 baara kɛ k'a dafa i bolo ka premier ministre kɛ k'a dafa i bolo bɛɛ b'a dɔn a tɛ se ka kɛ anw donna gouvernement kɔnɔ an b'a baaraw dɔn réunion tɛ ban sigikafɔ tɛ ban premier ministre bɛ yɛlɛ a bɛ taa président fɛ yen a b'a ka bureau la a bɛ ministre reçoit a bɛ ambassadeur reçoit a hakili bɛɛ bɛnnen bɛ o dossier de ma n'i ko ale yɛrɛ ye ko o tuma la k'a ka dɔ wɛrɛ fɔ ko M5 ye ayi a bɛ gouvernement in de kɔnɔ o de fana ka kan anw yɛrɛ b'a fɛ ale k'o de kɛ minɛ puisque ni danaya dara M5 kan k'a bila o la o jɔyɔrɔ a k'a fa fo k'a dafa mais a kana fɔ a b'a ni fɛn fara ɲɔgɔn kan o fɛn ka taa tiɲɛ a bolo an b'o o kɛnɛ de kan sisan an tɛ se ka ɲɔgɔn ye an ka kuma Mali kura yɛrɛ kan an bɛ kuma la gouvernement ka baara de kan an bɛ kuma la gouvernement ka kunnafoniw de kan ale bɛ kunnafoni di cogo min u bɛ baara la cogo min ko anw da t'o la o kɔni ye dɔrɔn a bɛ ko dɔ kɔma segin ma mais M5 fana ma sigi o kama o M5 kun b'a ka baara la a ye kɛlɛ mun kɛ gouvernement tun b'a ka baara la an ma gouvernement soutenu parce que o ka baara man d'an ye an b'a fɛ gouvernement mun bɛ yan sisan n'o bɛ an tɔgɔ la o ka baara kɛ an k'o soutenu o ka baara ka di an ɲɛ mais o kana an bali anw yɛrɛ fana ka baara M5 k'a ɲɛsin Mali kura la k'a ɲɛsin an ka ɲinifɛnw na an ka se k'o de fɔ minɛ o ni transition dɔrɔn tɛ bɛn o kuma ka bon transition kelen ma a baara ɲɛɲinini ka bon transition kelen ma donc mais ni M5 dɛsɛra k'o kɛ a ye jamana nɛgɛw puisque a ye kɛlɛ kɛ k'a bɛ n'o de kɛ mais bi an dɛsɛlen bɛ ka sigi yɛrɛ ka o baara ɲɛ sɔrɔ parce que minnu taara gouvernement kɔnɔ olu ko k'u tɛ M5 di mɔgɔ wɛrɛ ma mɔgɔ wɛrɛ tɛ don a kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ baara kɛ ye n'olu tɛ nka gouvernement b'u bolo o tuma misi ko sonsan fila n'i ko i b'a gɛn ni m'i kɔlɔsi a fila bɛɛ bɛ taa k'i dan parce que a gɛncogo tɛ dafa a fila si nɔfɛ o tuma M5 bɛna i sigi ka gouvernement lajɛ a y'a yɛrɛ kofɔ jamanadenw ye k'a ɲɛsin minnu na a bɛ dɛsɛ k'o kɛ wa kuma bɛ yen de alors olu dun bolo dɔwɛrɛ tɛ yen olu b'a ɲɛna k'a fɔ n'u tora M5 nin kɔnɔ o ye garantie dɔ de ye olu bolo gouvernement na peut-être ka sɔrɔdasiw yɛrɛ denmisɛn minnu ye fanga ta olu fana ka garantie de y'o ye pour que denmisɛnw kana s'u ma wa an t'a faamu n'o tɛ i ka baara i b'a dɔn o ye gouvernement ye baara wɛrɛ min tun bɛ M5 kɔnɔ ni gouvernement baara tɛ n ka y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ mais bi M5 yɛrɛ réunion tɛ se ka daminɛ ni 5h30 ma se fo gouvernement mɔgɔw ka tila u ka baaraw la o yɛrɛ fana o bɛɛ yɛrɛ tɛ se ka na nka o sigilen bɛ M5 kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ don u nɔ la mɔgɔ wɛrɛ tɛ baara in kɛ M5 yɛrɛ ka kan ka ɲɔgɔn ye kuma mun ni baara mun kan o kuma tɛ ɲɛnabɔ M5 kɔnɔ dɛ o bɛ labɛn primature de la ka ordre du jour dilan ka n'a di an sigilen ma o tuma an ma kɛ M5 ma kɛ gouvernement ka baara kɛ den ɲɛfɛ wa a da tɛ kuma la mais baara de bɛ ta ka n'a d'a ma k'a ɲɛfɔ a ye non o y'olu ka taabolo n'u ka faamuya cogo ye anw k'o tɛ bɛn u ka to gouvernement kɔnɔ u ka baara kɛ f'u se dan f'u fanga dan an b'u kɔ an b'u dɛmɛ puisque an ko transition de an m'a fɔ n'anw yɛrɛ tɛ transition na a kana marcher anw bɛ transition marcher li fɛ hali sini denmisɛn minnu nana fanga ta o ye transition kuma sɔrɔ M5 kɔnɔ fɛn caman bɛ u b'a sira kan FMT u y'a sɔrɔ M5 kɔnɔ an ka don memorandum kɔnɔ dɔrɔn a bɛɛ b'a kɔnɔ donc ko o transition nana k'i b'i kun fosi ko ni ne tɛ transition in na ne m'a ta ni mɔgɔ wɛrɛ de y'a ta ne b'a tiɲɛ de non an t'a fɛ a ka tiɲɛ an b'a dɛmɛ a ka marcher mais a ka marcher k'an to an yɛrɛ la an kana falen ka taa kɛ gouvernement ye an kana falen ka taa an sigi gouvernement mɔgɔw ka laɲini n'u ka taabolow kɔnɔ u ka laɲini n'u y'a sara n'an b'u dɛmɛ de mais o tɛ se k'an ka laɲini bali olu ka laɲini kama transition laɲini bɛ gouvernement sira fɛ transition laɲini fana bɛ yen awa
M5 ka laɲiniw kɔnɔna fɛ donc bɛɛ k'i ka laɲini ta an ka ɲɔgɔn dɛmɛ u la an k'u dɛmɛ u k'an dɛmɛ mais u kana fɔ an ka laɲini an k'a da kɛrɛfɛ ka tugu u ta kɔ o de b'a ni ɲɔgɔn cɛ an ka kuma in bɛɛ kɔnɔ an y'o de fana fɔ an b'aw kɔ an b'aw dɛmɛ an bɛ transition an b'a fɛ a ka marcher puisque n'i ye fɛn min bɔ i da la k'a ɲɛsin jamana la n'o fɛn ala y'o latigɛ n'e ko n'e sen t'o la k'i b'o kɛ o fɛn tiɲɛni ye o kana ɲa ala yɛrɛ bɛ ba i la donc transition ye an bɛ ala deli a ka marcher parce que an y'a ɲini mali de kama mali ma tunu ala y'an sɔn transition na a y'a jɔyɔrɔ kalifa minnu na o fana y'ala ka latigɛw ye o tuma anw minnu ye transition fɔ an da la k'an k'a kɛ ka mali labɛn kura ye o tuma f'anw ka fara o mɔgɔw kan de k'a ɲini o labɛn ka kɛ sabati kɔnɔ o labɛn ka kɛ ɲɔgɔn faamuya kɔnɔ o labɛn ka kɛ fana i ko an y'a kanu a ka kɛ cogo min a baara dilen bɛ minnu ma u k'i ɲɛsin o baara la sa u k'u farikolo n'u hakili bɛ bɛn o ma anw fana bɛ M5 kɔnɔ an b'u dɛmɛ o la mais o fana k'an dɛmɛ an fana tun bɛ hakilina wɛrɛ minnu ɲini ka mali kura dilan an k'o hakilina an ka tɛmɛ ni o ɲinini ye ani o ɲaɲinini ye M5 kɔnɔ mais ni M5 tɛ se ka baara kɛ fo ka na olu ka kuma kɔlaseginw na mɛ M5 bɔra a jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min tun b'a la yanni i bɛ k'a ka bi o tɛ nin ye plutôt yanni i bɛ k'a ka bi contrat kun tɛ k'a ɲɛ o an tun b'an ka laɲiniw de kɔnɔ donc ka taa gouvernement na o dɔrɔn t'an ka laɲini ye dɛ ka mali kura yɛrɛ dilan o de y'an ka laɲini ye donc ni gouvernement y'a yɔrɔ dɔ ye olu k'o baara ka ɲa an bɛ tɛgɛrɛ fo kun an b'a fɔ alhamdulilayi ala y'an sɔn maaw la mun bɛ k'an kunnawolo gouvernement kɔnɔ anw fana bɛ ala deli an ka kunnawolo dɔ fana labɛn M5 kɔnɔ ni M5 fana hakilinaw ye gouvernement k'o faamu k'an dɛmɛ a la an b'o de fɛ k'o b'a yira ko kuma in gɛlɛyara a gɛlɛya dɔ kɛra mun ye anw y'a yira dɔrɔn k'a fɔ comité stratégique ni président mun tun b'a kunna o président de kɛra premier ministre ye k'ale yɛrɛ président in to comité stratégique kunna a k'u de minɛ ko fo ka bɛnkan sɛbɛn de dilan gouvernement ni comité stratégique cɛ minɛ o y'a sɔrɔ ale tɛ gouvernement na ko fo k'o de dilan hali n'an tɛ gouvernement na denmisɛn minnu ye fanga ta u k'a dɔn an ka kɛlɛ de ye nin bɛɛ nati donc fo sɛbɛn dɔ ka dilan bɛnkan de ka kɛ o ka kɛ bɛnkan ye gouvernement ni comité stratégique cɛ an ka hakiliw falen falen u bɛ baara mun na an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min anw fana an ka ye ɲɛna ye cogo min ye o fana ka se k'o faamu anw m'o fɔ o an bɛɛ de jɛra k'o fɔ n'a fɔra ko baara dira anw yɛrɛ ma ɔ sisan gouvernement o ni comité stratégique cɛ o bɛnkan papier an ma se k'o sɔrɔ donc gouvernement kelen b'a ta kɛ a mana na mun fɔ an ye o don donc ɲɔgɔn ye minnu bɛ kɛla comité stratégique la anw t'a fɔ réunion don dɛ an b'a fɔ ɲɔgɔn kunbɛn don an b'u kunbɛn gouvernement kana kuma dɔ fɔ an ye réunion tɛ o n'i ko réunion hakilinaw de bɛna falen n'i ko an ka taa ɲɔgɔn kunbɛn i bɛ mun kunbɛn hali n'u nana wulada fɛ fɛn kɛra de min de taanba t'u bolo mun b'u da i b'o de lamɛn u bɛ wuli ka taa u b'a fɔ sini baara b'an bolo ou bien rendez-vous b'an bolo hali discussion tɛ o sigikafɔ ni ɲɔgɔn ɲɛ tɛ kelen ye o donc an tun bɛ ɲɔgɔn ɲɛw de kɛ comité stratégique fɔlɔ kɔnɔ o tun ye ɲɔgɔn ɲɛ minnu ye kun b'a la a kun bɛ fɔ an ye yan'an ka se yen an bɛ miiri an ka kan ka taa kuma minnu fɔ a kuma in a ɲɛsinnen bɛ mun na mun gɛlɛya bɛ se ka bɔ a kɔnɔ an bɛ bɔ o gɛlɛyaw kɔnɔ cogo min an b'o bɛɛ dɔn mais bi ci bɛ bila i ma dɔrɔn k'i ka taa ko ɲɔgɔn ɲɛ bɛ yen hali a kun tɛ f'i ye fɔlɔ i mana don olu yɛrɛ mana kun mun sɛbɛn ka na n'o ye u b'o de f'i ye ka taa an b'a fɔ o tɛ comité stratégique ye o kɔni i welela de ka taa kuma sara i la n'o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ tɛ réunion ani rencontre tɛ kelen ye anw tun bɛ réunion de dɔn comité stratégique kɔnɔ an kun tɛ rencontre dɔn rencontre o kun ye mɔgɔ minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na an n'u bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲɛ an n'u bɛ ɲɔgɔn u bɛ na an b'u kunbɛn ou bien an bɛ taa u b'an kunbɛn o ye rencontre ye mais ni réunion bɛ min anw ɲɛ tɛ réunion na puisque anw tɔgɔla kuma t'a la olu ka lakalikan kumaw de b'a kɔnɔ o y'a yɔrɔ dɔ ye jamana kalifara an na tuma min an ka réunion ka kan ka caya k'a fɔ a baara dira an ma sisan de kunun baara kun t'an bolo mais a dira an ma sisan minnu bɛ baara la an k'u dɛmɛ mais an kana sigi dɛ f'an fana ka hakilinataw de caman ɲini sa k'a kɛ ka minnu bɛ baara la k'u dɛmɛ n'a ye réunion ye siɲɛ kelen kunɲɔgɔn kɔnɔ a bɛ daminɛ 17h30 yɛlɛma ni yɛlɛma tɛ fila ye yɛlɛma kɛra dɛ mais est ce que yɛlɛma mun don a ka ɲi M5 ma wa n'a ka ɲi gouvernement ma an bɛ tiɲɛ fɔ a ma ɲi M5 ma
donc ni gouvernement sigira ale kana kɛ sababu ye ka M5 bɔ da la ka M5 ka ko nagasi k'a dɔgɔya k'a jɔyɔrɔ dɔgɔya kuma kɔnɔna na an ma bɛn o kow fana la donc ɲɛfɔli de bɛ taa k'a ɲɛ mais donc anw bolo waati mun na anw tun bɛ se ka na ni laɲiniw ye k'an hakili jagabɔ ka tɛmɛ sira kuraw ɲini pour que Mali kura ka sigi sen kan o waati jɛyana sa dɛ sisan an tɔ kɛra an bɛ taa lamɛnli de kɛ mais an niyɔrɔ kuma t'a la an niyɔrɔ kuma tɛ yen lamɛnli mun bɛ kɛ fana o bɛ kɛ dɔrɔn k'a yira k'a fɔ awa M5 fana b'a la dɛ mais ne m'a fɔ M5 t'a la dɛ mais u k'an bila an k'an niyɔrɔ kuma fɔ u bɛ gouvernement kuma fɔ u yamaruyalen don n'o ye anw tɛ se k'u bali k'o fɔ mais est ce que kuma wɛrɛ t'anw bolo ni gouvernement ka kuma lamɛnli tɛ wa o tɛ tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ ye jamana wɛrɛw la i bɛ nin n'a situation façon ye hali maa mun bɛ nin tɔn façon ɲɛfɛ ni baara dira ma gouvernement kɔnɔ o bonya kama a yɛrɛ de fɔlɔ bɛ démissionner ka bɔ a jɔyɔrɔ la nin tɔnba façon kɔnɔ pour que danaya ka da mɔgɔ wɛrɛ kan baara ka se ka continuer mais a fila bɛɛ i t'a bila i nɔrɔ a la n'anw kumana ko place ko don k'anw de bɛ jɔyɔrɔ ɲini na mɔgɔ min ko jɔyɔrɔ fila k'a kelen b'a ta ko da tɛ maga kuma la o ka place ɲini ko tɛ fɔ ne ta bɛ fɔ ɲɛ mun na ni n t'a fɔ n b'a fɔ o tuma i sira n'a ɲɛ dɛ ou bien a bɛ dɔɔnin d'i ma i b'o dun quoi b'i ma kun kuma kan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a tɛ bɛn